Ambalima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni waliɲuman dɔn o bɛ ka taa kelen na bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɔ sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna a k'aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ ni mina walawalali caman kɛ aw ye Filabugu ani Birigo kadenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu u farala ɲɔgɔn kan ni ka na bɔɲɛ kɛ ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma ani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Seyid Chérif Ousmane Madani Haidara ma a ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na taama in yɛrɛ laɲini a bɛ don kadara min kɔnɔna na o ye ka se ka n'u ka kelenɲɔgɔnya ani ka waleɲuman foli kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma ka n'u ka bilasiralikan fana jira a la min bɛ kɛ sababu ye Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛmaya o ka se ka kun a la cogoya min na baara bolodali minnu ni olu bɛ a bolo o baaraw ka se ka danɲɛnɛmaya cogo cɛ ɲina a kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma Tata Ture de bɛna lakale an ye. Dugu min bɛ nɔ Filabugu ka fara Birigo kan a dugudenw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba ma a Seyid Chérif Ousmane Madani Haidara yasa ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a ma a kelen kɔ ka Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ni ka sɔrɔ ka laban ka an faso Maliba kalifa don a la ale min ka su ani tile dongo don wulikajɔ fanba ɲɛsinen don o jamana yɛrɛ ka basigi sabatiliw ma. Alhamdulillah an bɛ Ala fo an bɛ barika da Ala ye an kɔni nana ka bɔ Filadugu ani Birigo dugu 90 ani kɔ alimami fɛn o fɛn b'a la wajulikɛla fɛn o fɛn b'a la karamɔgɔ fɛn o fɛn b'a la hali minnu ta ye mɔgɔla kalan ye a n'a misiriwelelaw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'i wasa donni na k'a fɔ an kana foli kɛ an karamɔgɔ la a kɛlen o conseil ɲɛmɔgɔ ye o la k'an ka jamana in ka kalifa a la ale min ko kunu a gɔnlen bi alhamdulilahi a sumalen fana o de ale ta ye bi o la ko kuma na an kana foli kɛ a la o kuma na ka jamana in kalifa a ma dɔnnibaga n'a bɛ nin dugu saba in kɔnɔna na Birigo ani Filadugu a alimami bɛɛ ko k'u bɛ Haidara de kɔ a diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ ko k'u b'a kɔ an na kuma fana an ka faama minnu bɛ sira la olu ko an ka fɔ karamɔgɔ ye an gendarmew a polisiw k'u ka dugawu kɛ a ye. Alhamdulillah rabbil alamin an ye nimisi wasa sɔrɔ kojugu an nisɔndiyara mais fɛn fɛn baara fɛn fɛn i b'a sɔrɔ hakilina ɲuman dɔ a bɛ bɔ yɔrɔ dɔ de fana la baara nin ka hakilina ɲuman don an kɔrɔ o ye karamɔgɔ min bɛ an ɲɛfɛ ye n'o ye Abe Sise ale de y'an ka karamɔgɔ ye mara ninnu bɛɛ la ale de y'an ka yen karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye donc ale de b'a ɲɛ ka hakili ɲumanw di an ma. Filabugu ka fara Birigo kan a duguden minnu sigilen don Bamako faaba kɔnɔ u caman yera nin kɛnɛ in kan a kɛra kumada ye u bolo u k'u ka nisɔndiya ani sewa yira n'u ka dugudenw ka nin waleɲuman in ye ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba ma a Seyid Chérif Ousmane Madani Haidara ni ka laban ka waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ ma ka da a ka wulikajɔ caman kan kabiri a sigili Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmɔgɔya la. An bɛ yɔrɔ min na sisan nisɔndiya dan foyi t'a la n bolo sabula karamɔgɔ ka Haut Conseil président an bɛɛ b'a dɔn degun de don karamɔgɔ ma a ma diya ye dɛsɛ kɛra la u y'a deli kalo caman mais ni i nana mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw de bolo donc labanna ka mɔgɔw lajɛ ka Ala lajɛ ka jɛn n'a ye mais ale sigili jamana de ka hɛrɛ don silamɛw ka hɛrɛ don donc o la a bɛ anw nisɔndiya parce que a bɛ an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ mais a kɔni bɛ degun s'ale yɛrɛ ma mais an bɛ dugawu de kɛ o doni min dara kun Ala k'a se a kɔrɔ o sira in de kan mɔgɔw kɔni depuis n'a sigira Haut Conseil président la mɔgɔw bɛ bɔla jamana fan bɛɛ fɛ ka na mɔgɔw bɛ bɔ hali jamana kɔfɛ ka na hali kunu sufɛla la aw yɛrɛ ye dɔw ye minnu bɔra Côte d'Ivoire donc o mɔgɔw ka ca Birigo ni Filadugu olu minnu sɔnna k'u sogo doni ka n'u ɲɛ da karamɔgɔ kan ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ vraiment an bɛ Ala fo an b'u waleɲuman dɔn k'u barikada ka barika da Ala ye ka barika da Chérif Ousmane Madani Haidara ne ye nin sira ka kɛ depuis Ala k'a da a dira Ala ma ni jigiya min ye n'a bɛ Ala ko baara ni ma ko baara la o danaya ani o sabati o de ye ninnu fana wele ka na si yan an b'a ɲini Ala fɛ sa a sigili yarabi Ala k'a kɛ jamana bɔla nin bolo la k'a kɛ jamana basigilan ye u ye ŋaniya ɲuman min ta ka karamɔgɔ sɛgɛrɛ ani bonya min n'u y'a ta ka karamɔgɔ sɛgɛrɛ an b'a ɲini Ala fɛ u y'an karamɔgɔ bonya Ala k'an n'u bonya
ala ka jamana kolo suma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ min kelen filɛ nin ye Filabugu dugudenw fɛ ka fara Biruko kan ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba ma a sangana ni parti politique tɔn dɔ fɛnɛ ka wulikajɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko parena ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba ma n'olu kun nakun fanba ye an fa ani an karamɔgɔba fɛ sigikafɔba min n'o bɛna kɛ Mali jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kunkan ko kuma fɔli. Karidenw ka dugu jɛ ntɛnɛn na immeuble dɔ dafirila ni ka cun Bangoni Salenbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na a kasara bonyana kosɛbɛ bari sabu ka d'a kan a kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 15 hakɛ bɔnɛ u niw na an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu wulila ka taama kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana lakanako ani jamana kɔnɔdenw lakanali minisiri olu wulila ka fara minisiri wɛrɛ kan minisiri min ni ale ka cɛw bɛ ɲɛsin fantanya kɛlɛli ani ɲɔgɔn dɛmɛ ma ani Mali minisiri min ni ale ka baaraw bɛ ɲɛsin sokow ma wulila ni ka fara ɲɔgɔn kan minisiri 3 ninnu ni ka taama kɛ ka taa u ɲɛda kasara in kan jamana ma ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la walasa ka se ka t'u ka kɛlɛɲɔgɔnyaw jira denbayaw la kasara in sera denbaya minnu ma k'a jira k'a fɔ u ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn bolo wa tɔɔrɔw ani dusumakasaw a bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye ka se ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw bɛɛ lajɛlen ma ani an kannabagaw u bɛ sɛgɛsɛgɛli minnu na immeuble dafirilen kɛrɛfɛ walasa ka se ka mɔgɔw ni fɛnw ani u bolofɛnw ɲini ka bɔ dugu kɔrɔ u bɛ o baara minnu na ko k'u jija u k'u timinandiya o baaraw fɛ Abdoulaye Sogodogo ani olu de ka sɔrɔlen don an ka jɛ an ka a ɲɛmada. Ne wula 4 heures k'an ko k'an seliji ta k'an sigi dɔɔnin ko ni salatu welela n ko n bɛ taa ne ye seliji ta k'an sigi n tulo bɛ so binkan na 5 heures moins 20 a binna 5 heures moins 20 ne nana n y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yan dɔw dalen b'a kɔrɔ an y'an sera k'an jija ka mɔgɔ 10 wa mɔgɔ 20 labɔ olu ɲɛnama i y'a faamuya mais sotigi ta ne kɔrɔkɛ dɔ de don n sigiɲɔgɔn kɔrɔkɛ don ne ye a fɔ ka mɔgɔw bila ka taa mairie la depuis salon a bɛ bɛrɛtiw jɛ san 1 na sisan n k'u kana fɔ a ka baara jɔ mairie mɔgɔw nana kana fɔ a ye k'a ka convocation d'a ma siɲɛ 2 siɲɛ 3nan u ye polisiw bila ka na minɛ ka taa n'a ye m'an dɔn min bɔra o kɔfɛ sɔgɔmada in na so in binna tan mais mairie mɔgɔw fana ko sɔgɔmada in na k'olu nana a nɔfɛ a ma sɔn ka taa a y'a dɔn n'a ma sɔn ka taa anw fana seko ye mairie de ye anw dugutigiw seko ye mairie de ni ko b'anw fɛ an b'a fɔ mairie de b'i jɔ a jɔyɔrɔ la an kɔni y'a fɔ mairie ne ni n ka conseil min dalen bɛ n kan. So in jɔli daminɛna wagati min na a bɛ san 4 ɲɔgɔnna bɔ depuis en 2013 jusqu'à présent a jɔli daminɛna wagati ne yɛrɛ bolo tun b'a la parce que depuis so in dugumana so passement sigili la ne yɛrɛ fɔlɔ ye dɔ k'a la mais ne yɛrɛ bɛnkɛ cɛkɔrɔba ne yɛrɛ tun bɛ so in kɔnɔ mɔgɔ min tun a ka mɔgɔ lamɛn ka suma dɔɔni quoi parce que ale a yɛrɛ denkɛ n'o ye ne yɛrɛ cousin a n'o ye kɛlɛ caman kɛ so in jɔli la ko so in jɔ plan man ɲi hali ne yɛrɛ a delila ka ne bɔgɔ la siɲɛ 1 mais ni ko in kɛra an b'a ta ka da Ala kun an bɛ Ala deli yarabi Ala ka an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. An solila ka wuli ni kibaruya jugu ye sigida la bi Bangoni na ka yira k'a fɔ so étage a binna tiɲɛna a tigi ma yamaruya a ka jɔ a jɔcogo man ɲi sigiɲɔgɔn bɔla a kalama u taara ɲɛfɔli kɛ mairie yɛrɛ y'a wele ka convocation bila ka fɔ a ye a ka na baara in kɛ mais sisan TT a ye baara kɛ donc baara kɔni jaabi bɔra dusukasi ni tɔɔrɔ la bi an bɛɛ filɛ tɔɔrɔ min kɔnɔna na depuis 4h40 bɛɛ lajɛlen b'i sen kan a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na bon non a tigi yɛrɛ bɛ fangaso la ka ban kan ka ɲangi normalement sariyaw bɛ yen a kama hali mairie yɛrɛ mana ye baara min ka kɛ n'a ma ɲi ni mairie wulila ka jɔ ka taa bali o tila ka wuli ka jɔ ka taa faama wɛrɛw fɛ minnu fana bɛ mairie sanfɛ ka se k'u ka baara kɛ an b'o dusukasi n'o degun de kɔnɔ papier kelen t'a bolo min y'a yamaruya ka baara kɛ papier kelen tɛ yen et puis a avertira k'a kana baara kɛ donc an fana an dan y'o de. Ne ye min ye o man ɲi kosɛbɛ ani ne ka a bɛ ne dusu tiɲɛ quoi a bɛ n dusu tiɲɛ c'est clair mais sisan min don an bɛna mɔgɔw minnu bɛ so kɔnɔ an bɛna u labɔ fɔlɔ après min kan ka kɛ min ka kan ka fɔ jama ye a bɛna fɔ sisan an bɛ baara la pour que mɔgɔw ka bɔ mesure bɛna ta mais comme y'a fɔ an b'a to fɔlɔ
fo nin ka ban bi ta ye fo an ka mɔgɔw bɔ ka bilan kɛ après an bɛna kuma. A b'a dɔn nin so binko ye o t'an ka fɛn kosɛbɛ mais anw ka baara ye min ye ka mɔgɔw ni lakana a ye policiers ye depuis sɔgɔmada joona fɛ olu fana bɛ ka yɔrɔ fɛrɛ dɔɔni donc aw fana bɛ se k'an dɛmɛ o yɔrɔ de la ni cɛnni min min kɛ bɛɛ kana fɔ ko fo i ka taga dugumana lajɛ a ye fɛrɛ di a ye yɔrɔ tɔ mɔgɔw ka fɛrɛ walasa u bɛ se ka mɔgɔw kisi cogo min na sapeur pompiers fana bɛ baara la hali sisan an bɛ se dɔrɔn u bɛ ka denmisɛnnin fitinin dɔ labɔ tuguni mɔgɔ wɛrɛw b'a kɔnɔ hali bi donc baara bɛɛ y'o de ye an ka yɔrɔ fɛrɛ d'u ma kɛnɛ d'u ma u ka se ka mɔgɔ ninnu ni lakisi n'o tilala waati min na baarakɛɲɔgɔn min bɛ yan min ɲɛsinnen bɛ dugukolo ko ma ale yɛrɛ bɛna dɔ fɔ aw ye nin ko ninnu mana kɛ cogo an ka leçon de tirer a la n'aw nana sisan minɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i donna a kɔrɔ ni fanga b'a la pelle bɛ yan fɛnw bɛ yan nɔ n'i dɔ don a kɔrɔ sisan a tɔ bɛɛ bɛ firi ɲɔgɔn kan donc tant que u tulo bɛ mɔgɔw mankan na u b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ yen u b'a ɲini de ka se olu ma fɔlɔ k'u labɔ min ye ka nin fɛn sumaya ka minɛn ko tɛ yɔrɔ kɛcogo de don étage 2 kana firi ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛ dugumana la donc o tɛ minɛn koba ye parce que u sera ka dingɛ tigɛ ka don a kɔnɔ ka taa mɔgɔ labɔ donc an kana o kuma misɛnninw don mɔgɔw dɔw bɛ yan nɔ kuma o kuma n'u donna dingɛ kɔnɔ k'u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ɲɛfɔ u fana b'u ni de bila en jeu ɔ sapeur pompier minnu bɛ yan nɔ maliyɛnw de don dɔw dɔgɔnin dɔw cɛw dɔw muso dɔw den donc an k'u dɛmɛ de an ka ɲɔgɔn dɛmɛ minnu b'a kɔnɔ an bɛ se ka minnu kisi u ka kisi yɔrɔ in ka se ka a kana kɛ danger mɔgɔ si ma tuguni. Drissa Coulibaly ni Société Générale des Business Agricoles Sogeba ma ɲɛma don a wulila a deliko la tuguni ni o de faso dɛmɛɲɔgɔnyali baaraw ye ni jirituru baara boloda basigilen sen kan ka bɛn karidon septembre kalo tile fɔlɔ ma sananbɛlɛkaw fɛ yen nɔ jalakɔrɔba o commune rurale kɔnɔ kati cercle la mɔgɔba caman o tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na dugu ɲɛmɔgɔw politikiw ma ɲɛmaw ladalatigiw jinɛtigiw ka fara ji ani kungo cakɛda o lakanani ma ɲɛmaw kan fɛn minnu sɔrɔla Samayira Sanogo ani Nuhu Kone fɛ Musa Fɔnba de bɛna o lakale. Dugukolo kanfɛnw na belebele jiri don ɲɛnamaya tɛ taa ale kɔ ka sabu kɛ dugukolo n'a dulonnen don ɲɔgɔn na fɔ bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan ka jirituru don bala jango an ka ɲɛnamayaw ka sabati ni ka sini ɲɛsigi ɲuman jɔ an denw ye o de kadara kɔnɔ Société Générale de Business Agricole Sogeba n'a ka baaradaw bɛnnen don sɛnɛko mɔ sɛnɛkɛminɛnw ani sumansiw a ɲɛmaaba Drissa Coulibaly min fura dama a kɛmɛ ka yiriwasiraw bɔ a faso ye sananbɛlɛ jalakɔrɔba sigida la a ye jirituru baara dɔ n'u don. Alors Drissa Coulibaly alhamdulillah an b'a fɔ k'a barikada bawo maa min bɛ se ka nin ɲɔgɔn na barika sɔrɔ ka nin ɲɔgɔn na baaraba ta ka na i ka dugu kɔnɔ an bɛ barika da Ala ye an bɛ barika da Kira an barika da a yɛrɛ fa n'a ba bɛɛ lajɛlen dugu in kɔnɔ ka barika da a yɛrɛ ye bawo nin ye baara min ye ɲɛsigi baara don bi baara tɛ sini baara de don sini baara don ka da mun kan n'i ye jiri kelen turu bamananw yɛrɛ ko ten maa o maa mana jiri kelen turu i mana fu ka taa fu bawo i tɔgɔ bɛ fɔ i kɔfɛ k'a ɲin'a fɛ hali bi cɛsiri min b'a la hali bi a k'i jija a fɛ. Jalakɔrɔba sigida ɲɛma maire kɛlen kɔfɛ ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Sogeba PDG Drissa Coulibaly mɔ a ye wele da ka ɲɛsin sananbɛlɛ n'a lamini bɛɛ mɔ jiriw minnu durula bɛɛ lajɛlen k'i janto a la wa bɛɛ lajɛlen fana k'i sen don jirituru baara la ka sabu kɛ ni kɛlɛcogo bɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ la jirituru don. Yiri ninnu bɔra yɔrɔ jumɛn na Sogeba Société Générale de Business Agricole n'o ye monsieur Drissa Coulibaly ye donc ale de y'a laɲini ka yirisiɲɛ 1000 ani yirisiɲɛ 100 san donc ko kana turu sananbɛlɛ n'o ye a yɛrɛ fadugu ye donc an bɛ se ka min fɔ o ye ka encourager ka foli d'a ma a ye baara min kɛ fasodenɲumanya baara de don dugudenɲumanya a y'o baara de kɛ donc an bɛ foli s'a ma dan tɛ foli min na donc ka duwawu k'a ye fana hali bi Ala ka nin kɛ belebeleba ɲɛbila ye o kɔfɛ fana an bɛ laɲini min k'a fɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o ye nin min kɛra sananbɛlɛ bi san nataw la an b'a ɲini Ala fɛ nin ka se ka walankata ka se commune dugu 23 in bɛɛ lajɛlen ma. Ji ni kungo lakanabaw ka cakɛda bolofara min ni o bɛ Sanankɔrɔba o ma ɲɛmaw minnu kun bɛ kɛnɛ ka sananbɛlɛ u ye hakilina in fo ka laban ka Sogeba PDG Drissa Coulibaly hakilina tigɛ n'a mago jɔr'olu la kuma o kuma jirisiɲɛko ta fa fɛ u b'a ka bila la o tɛmɛnen kɔfɛ jiriw minnu durutɔ filɛ nin ye olu yɛrɛ fana n'u janto a mɔcogo la. Bɛ Drissa fo PDG Sogeba a ye hakilina min sɔrɔ tan nɔ yirituru la yiri kɔni n da tɛ se a nafa bɛɛ ma dɛ n da tɛ se a nafa ma parce que bɛɛ b'a dɔn yiri nafa ye min ye n'i ko i bɛ dɔ fɔ a la an bɛ tile bɛɛ kɛ bi a la a tɛ ban donc a ye hakilina min sɔrɔ tan n b'a encourager n b'a fo ka jamana kɔnɔden tɔw fana wele u ka na u ka Drissa ta in filɛ u ka Drissa ta in ɲɔgɔnna kɛ.
Sanankɔrɔba Baba Pumanda a y'a ka nisɔndiyaw jira Sojeba PDG Dirisa Kulubali ka ŋaniya ɲumanya la ka ɲɛsin a faso mɔ. A sɔrɔla ka jira k'a fɔ jirituru jamana ɲɛmaw ka baara bolodalen jɔyɔrɔba bɛ a la o kɔnɔ. Bawo jamana ɲɛmaw ye a kanu dugukolo fanda 4 bɛɛ lajɛlen ka labɔ jiri la. Dirisa y'an wele ani jeunesse Sanambele jeunesse y'an wele k'an ka na jirituru la, an nana o jirituru lamɛn malgré que bi ye dimanche ye mais baara ɲuman ni kumana y'a ye dimanche ko t'a la, an bɛna weleli lamɛn waati ni baara ɲuman bɛ yen. Donc an bɛ duwawu k'u ye Ala ka jiri ninnu bɛɛ ka kɛ hɛrɛ ye Sanambele bolo, ka kɛ hɛrɛ ye commune bolo, ka kɛ hɛrɛ ye arrondissement yɛrɛ bolo. Nin jirituru min kɛra Sanambele, Ala ni Dirisa Kulubali sababu ɲuman, Société Générale de Business Agricole Sojeba directeur ba, jirisiyɛn 1100, olu la 400 ye mangoro ye, 400 ye alimɛti jirini ye, 300 ye jala ye. Baara sɔrɔla ka kunjɛ ni balafɔlaw ye. Bɛn ani kelenɲɔgɔnya ɲinini kadara kɔnɔ Association Mali Debout en Marche o jɛkulu a ye jɔnjɔn di kɛnɛ sigi sen kan walasa ka se ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jamana in mɔgɔba dɔw ye minnu ni u ka cɛsiri ani u ka wulikajɔw ye belebele jamana kɔnɔdenw cɛ bɛn sira tagamali la i n'a fɔ komi alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma ani Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Asid Sherif Usman Madani Haidara kɛnɛ in yɛrɛ a ɲɛmɔgɔya kun bɛ bɛn ani kelenɲɔgɔnya ɲinini minisiri de bolo mɔgɔba caman wɛrɛw kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ka fara ale kan a kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma Memorial Modibo Keita ɲɔgɔn kunbɛn so kɔnɔna na Amadou Diallo ani Abdoulaye Sogodogo olu de kɛra baara in Sherif Lajabara ni so tɔgɔ la. Tɔ min bɛ wele ko Association Mali Debout en Marche a ka nin ŋaniya in a dabɔkun de ye jamana jɔli ye jamana sɔrɔ siraw bɛ se ka yiriwa cogo min ka seko ni dɔnko don ba la ni maaw sugandili ye k'u jira maa minnu kɛra faso jɔlaw ye. Association ye nin ko in décidé ka se ka trophée di mɔgɔ minnu bɛ jamana ka bɛn ani keleya ka trophée d'u ma mais an ka ɲɛmɔgɔ belebele ta k'a di Sherif Usman Madani Haidara ma n'i y'a mɛn an bɛ jamana in kɔnɔ bi jamana bɛ lafiya min kɔnɔ bi Usman Sherif Haidara don jamana kan ka dɔ a ye Mali autorité kan ka dɔ a ye Usman Sherif Haidara fɛn bɛɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ bɛn ani keleya a wuli o wuli a ko k'an ka bɛn an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ vraiment an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a sara t'an bolo dɛ trophée yɛrɛ ka dɔgɔ Sherif sara la mais nin ye fɛn de ka waleya yira la k'a fɔ a bɛ bɛn ni keleya min na jamana kɔnɔ Ala de b'a sara. Maa tan ni laɲɔgɔnna de kɛra jɔnjɔ tabaa ye ka bɔ Association Mali Debout en Marche yɔrɔ a maa tan ni la ninnu jɔnjɔ tɛnkunna u la ka sabu kɛ u ka cɛsiriw ni wulikajɔw ye Mali jamana basigili ani malidenw ka ɲɔgɔnkan fɔ a maa fanba cakɛda ɲɛmaw jagojulabaw politiki ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Asayida Sherif Usman Madani Haidara a nɔnabilalen kun don jɔnjɔ minɛni na a denkɛ fɛ ni o ye Asayida Sherif Ibrahima Haidara ye u k'a ma ko Iba. An bɛ an balima ninnu fo n'o ye AMDM mɔgɔ ninnu ye u bɔra ka jɔnjɔ min ta ka di an karamɔgɔ ma n'o ye Asayida Sherif Usman Madani Haidara ye ka sababuya kɛ a bɛ ka jɔyɔrɔ min fa bɛn ani lafiya ani basigi la an ka jamana kɔnɔ an ka jamana yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ sabu karamɔgɔ a bɛ message min passé mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a lamɛn k'a faamuya i b'a dɔn k'a fɔ ko o message n'a a lawaleyala a bɛ kɛ sababu ye ka na ni bɛn ni lafiya ye diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ donc o la an balima ninnu n'o ye AMDM mɔgɔ ninnu ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barika da. Cɛkɔrɔba ko a nisɔndiyara a ye nin bonya min ta ka a sɛgɛrɛ yarabi Ala k'a dɔn aw ye ka tila k'a fɔ a ye ko Mali an bɛɛ de jɛ ye ale Haidara ye mun kɛ Mali ko la ale ye citoyen kelen de ye ale kelen sera ka fitinin mun kɛ ni maliden caman sera ka fara kan ka baara kɛ i n'a fɔ olu y'a ye cogo min na a ka ca Ala fɛ Mali bɛ bɔ nɔgɔ la yarabi Ala ka Mali bosiya juguw la an ka laɲini ye mun ye jamana in na Ala k'a dilan Ala ka jamana in jɔlen to ni trophée in a dili hukumu bɔra mɔgɔ minnu na an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada Ala ka n'u sara. Seko ni dɔnko tigilamaw kun bɛ yen ani an ka jamana fanfare national olu ye kɛnɛ tɔ k'a kɛrɔ ni ka sɔrɔ ka baara kunjɛ ni dugawu denw ni fodotaw ye.
Kamisogolakaw ka kabila u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔna na o tɔnba o ye san 6 sɔrɔ ɲɛnamaya la o san kunbɛn ɲɛɲali kadara kɔnɔna na kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn karidon uti kalo tile fɔlɔ ma septembre kalo tile fɔlɔ hakɛto b'a kan Kamisogolakaw u bɔra kosɛbɛ ka caya minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ani Mali kɔ kan ka na fara ɲɔgɔn kan walasa ka se k'u bɔkolo kunna wolo Abdul Karim Sako ani a ka jatara Ibrahim Kulibali olu de kɛra baara in seere Sherifla Jabarani so tɔgɔ la u y'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'o lajɛ. Association Kamisogola ale fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye min n'a bɛ Kamisogolakaw bɛɛ lajɛlen kafo ɲɔgɔn kan minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ diɲɛ jamana wɛrɛw ma a tɔn sigira sen kan septembre kalo tile fɔlɔ san 2013 ka taa o la ka na se bi ma san 6 baara caman u y'o kɛ laɲini min b'a la a ɲɛmɔgɔw fɛ o de ye k'a fɔ ka se ka seko ni dɔnko k'o don bala Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Kamisogolakaw n'o belebele dɔ ye danaya ani layiru dafa Kamisogolakaw nana ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na kabini Mali kɔnɔ fo ka bɔ Mali kɔ kan san 6la ɲɛnajɛ n'o ye a 6e anniversaire ye ka n'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u k'u ɲɛ da ɲɔgɔn kan ka d'a ka kuma dɔnnaw ko ten ko sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn o de ɲɔgɔn tɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen denbaya dira maa min ma o y'a yira k'a fɔ nin ye fɛn ye jamana a mako bɛ nin na bi ka jamanadenw kafo ɲɔgɔn kan u ka se ka o bɔyɔrɔw dɔn ko baw n'i y'i bɔyɔrɔ dɔn k'i ta yɔrɔ i tɛ fili o ma. Kamisogola yɛrɛ ka laɲini ye mun ye o ye diversité ye. Moi je pense que ni ye ne kelen ye a marraine ye Kamisogomuso caman bɛ yen Kamisogoden caman bɛ yen nɔ a caman bɛ yen mun bɛ ne ɲɛfɛn bɛɛ lajɛlen na mais ka marraine ta k'a di ne ma o ye u bɛ ka diversité min fɔ u y'o de ɲini Kamisogola tɛ fɛn datugulen ye fɛn dayɛlɛlen de don tiɲɛ yɛrɛ la Kamisogolakaw u bɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen jɛ ɲɔgɔn bɔ mais ka ni association in sigi ka tila k'o kɛ devise ye pour que fɛn o fɛn bɛ yan bi n'a sɔrɔ i tun t'a dɔn i b'a dɔn n'a sɔrɔ i tun t'u ka devise dɔn i b'a dɔn n'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn ka kɔrɔ a bɛ dɔ fara i ka hakilinata kan donc fɛn ɲumanba kɔni de don halisa diɲɛ in kɔni y'o de ye a bɛ ɲɔgɔn minɛ a bɛ ko to ɲɔgɔn ta la a bɛ ɲɔgɔn toléré n'aw ma ko to ɲɔgɔn ta la aw ni mɔgɔ tɛ bɛn n'aw ma sabali ɲɔgɔn kɔrɔ aw tɛ bɛn jama in kɔni bɛɛ lajɛlen k'a fɔ bɛɛ tɛ se k'a kɛ hakilina kelen ye mais ko to ɲɔgɔn ta la o de b'a to a bɛ mɛn o de b'a to bɛɛ bɛ se ka jɛ kumakan kelen fɔlen ma quoi donc ne b'u ka devise ne fo kosɛbɛ. Fɛn min ye tɔn ɲɛmɔgɔ ye a y'a yira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ ko nin ye sababu ye minnu famana ɲɔgɔn ma u ka se ka ɲɛ da ɲɔgɔn kan baarakɛlenw minnu kɛra ka se ka u da don o la ani baara minnu n'u bɛna o bolo da ka se ka hakilina kuraw di ɲɔgɔn ma o baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na a y'a yira k'a fɔ ko tɔn tɔgɔ dalen ko Kamisogola ko nka a dayɛlɛlen don jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye maliden fɛn o fɛn n'i b'a fɛ ka don tɔn in na k'i bisimila ko siya woloma ko tɛ ko laɲini min b'a la jamaw ka se ka ɲɔgɔn dɔn ko walasa seko ani dɔnko o min ye Mali taamasiyɛnba dɔ ye o kana tunu. A sigira ni laɲini mun ye pour que k'a dɔn Kamisogo yɛrɛ ye jɔn ye o bɛɛ kɔnɔna la Kamisogo bɛɛ k'a dɔn an bɛɛ bɔkolo kelen de an bɛɛ mɔgɔ kelen de la hali n'a sɔrɔ bi Kamisogow la siya caman b'a kɔnɔ o de la an m'an sinsin siya kan an y'an sinsin jamu de kan donc an bɛ jamuko de la an tɛ siyako la an tɛ diinɛko la. Donc association Kamisogola kɔni dabɔra farankan de kama et puis a dayɛlɛlen no bɛɛ ye donc an kɛlen do ka baara mun boloda baara in tɛ se ka yira i b'a fɔ so jɔlen filɛ mais baara in bɛ faamu de sabula mɔgɔ min ko danbe n'i ye danbe yira mɔgɔw la bɛɛ b'a dɔn an bɛ don min na ko bi an mago bɛ ka segin an danbe ɲuman dɔw ma o dɔ ye mun ye Kamisogow yɛrɛ a bɛ fɔ an bɛɛ lajɛlen ma an sigiyɔrɔw la ko an ye detebaw de ye deteba tɛ dɔwɛrɛ mɔgɔ min tɛ kuma fila fɔ Ala b'a dɔn kira b'a dɔn aw yɛrɛ b'a dɔn sisan n'an mago b'o la kuma fila fɔ Kamisogow tana de tun y'o ye fɛn kalifalen kalifa kun ka gɛlɛn Kamisogow ma o de nana ni detebaya ye an bɛ fɛ o valeur belebeleba kelen kelenw an ka segin olu ma. Association Kamisogola ka nin 6e anniversaire n'u ye a tɔn sigilen san 6 ɲɛnajɛ ye a kɛra sababu ye ɲɛmɔgɔw ye baara minnu kɛ k'u da don o la hakilina kura min talen don u fɛ baara bolodalenw na k'o da yira ɲɔgɔn na laɲini min b'u la o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kabini nin kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala y'o yira an na.